balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite. Dɔgɔkun kibaruya min n'a b'a daminɛ bi tɛnɛn na Janvier kalo tile 18 ka taa bila karidon na Janvier kalo tile 24 farafin kalo tile 5 ka taa bila farafin kalo tile 11 na. Dolo jate la fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 29 ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 4 na. Doloba min bɛ yen ni ale bɛ ka mara kɛ ni wagati na o de ye kidenti. O de ka mara bɛ nin wagati in kɔnɔna na ni arabu ko a ma zuwalu. A b'a yira k'a fɔ ko an bɛ denmu mana bange ka bɛn ale ka wagati ma walima ale ka wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma. K'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? K'olu ka adamadenya olu nɔfɛmɔgɔw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ, karisa ye danayamɔgɔ ye, wa fanga ko olu bɛna ja ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ. Baara minnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ politiki baaraw fo ka taa se finansi, fo ka taa se sojɔ baaraw ma n'o ye batiman ye, ani aseteriya baaraw, ani ka taa se medicine ma n'o ye dɔgɔtɔrɔya ye. Ninnu ka don barikalen o de ye samedi don ye. Ko ni ninnu bɛ ko ɲɛnama fɛn fɛn kɛ o k'a bɛ kɛ ka bɛn samedi ma. Bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na k'o de bɛ tali kɛ kunberekundimi bana ani ka taa bila kolotuguda banaw ani ɲindimi banaw, o de bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka adamadenya kɔnɔna na. An bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la, bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma beliw ni sodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mankanw ani kɛlɛmisɛnninw olu bɛ aw kun kan kosɛbɛ, wa futinɛbɔ ko ani dusubɔ ko olu caman de ɲɛsinen don aw ma fo aw ka s'aw dusu la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la fo ka taa bila a laban yɔrɔ wagatiw la, garisigɛ cuncunenw aw bɛ se ka bali ka olu sɔrɔ. Aw yɛrɛ kuma sigi ni garisigɛ min sɔrɔli ye. Kɛnɛya olu sinsinnen don, kɛnɛya taabolo o ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma toro, garisigɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala a dama ka so funteni kalo filanan denw toro. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jijaw ani wulikajɔw bɛna ja aw ye kosɛbɛ. Wasa ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kunnafoni sira fɛ, jigiya siraw olu jɛlen don kosɛbɛ. Nka fɛn min bɛ tali kɛ yɛrɛkɛli walew kan, ko yɛrɛkɛli o fanga ka bon aw ka wulikajɔw la, aw ka dagan kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. Donta fitini minnu fana bɛ sɔrɔ olu tɛ bali ka sɔrɔ, se ka sɔrɔ fitini fitini. N'aw ma hakili to la fana yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati cɛ ko yɛrɛkɛli bɛ se ka don olu la. Fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Mɔgɔw bolofɛn sengani o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maloya lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka kun ni aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, n'o tɛ dɔgɔkun duman don ka ɲɛsin aw ma, nka yɛrɛkɛli o de fanga ka bon. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in ka fisa aw fan fɛ, kamasɔrɔ wulikajɔw barikalen don siraw kan. Aw ka wulikajɔw barikalen don, kunkɔrɔtaw bɛ aw ye sira caman fɛ, kanubagaya siraw ani jɛɲɔgɔnya siraw. Mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ yen nɔ ni ci b'u ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u bɛ se k'u ka wulikajɔw banban, u bɛ se k'u cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o ci ninnu na. Kɛnɛya ta fanfɛla la, kɛnɛya o sinsinnen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma kansɛriw. Samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw ka ko caman lasa nin dɔgɔkun in kɔnɔ, fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la. N'o tɛ aw yɛrɛ teliya kojugu
o bɛna kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la. N'o tɛ dɔgɔkun taabolo ka ɲi ka ɲɛsin aw ma, nka aw ka aw dusu muɲu k'aw dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela. Wa wulikajɔ olu barikalen don aw la kosɛbɛ. Fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, ko garisɛgɛw olu siraw olu jɛlen don. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'olu caman ka farigan o fiɲɛ bɛna bɔ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma Lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so, samiya kalo 2nan denw Lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dusu aw b'o o de bila. Kamasɔrɔ dusu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko caman lasa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka muɲu ani sabali kɛ aw tagama bere. A ka ca la wasa min ani yɛlɛda min ani kunnafoni ɲuman min n'a b'a ɲinina, a bɛ se ka o sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa aw fɛlen don kosɛbɛ, nka aw yɛrɛ ka damatɛmɛ wale o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun kɛ birisa ɲagami ye aw bolo. N'o tɛ ni aw ye ko ta ni hakili ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw bɛna tarɛ fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo 3nan denw vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw fɛlen don kosɛbɛ. Wulikajɔw fana olu barikalen don aw fan fɛ. Kamasɔrɔ aw bɛ kɔnɔni minnu na, aw bɛ kunnafoniya minnu kɔnɔna, kunnafoniya duman minnu kɔnɔna nin wagati in kɔnɔna na, ko halisa ko aw bɛ se ka sigi ka dɔgɔkun wɛrɛw nataw kɔnɔna na jaabiw, a ka ko jaabi la, a ye ko waleya minnu kɛ ka tɛmɛ, aw bɛ jaabi kɔnɔna na, ko aw bɛ se ka hakili sigi ka bɛn ni dɔgɔkun nataw ye. Kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw la, a ka gɛlɛn kosɛbɛ aw ka kibaruyaw jaabiw aw ka se k'a sɔrɔ i n'a fɔ a b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na. Nka fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ siraw kan, garisɛgɛ sira o fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, bɔta o de fanga bɛna caya ka tɛmɛ donta wagatiw kan. Fo aw ka hakili to aw ka bɔta, a bɛna wari minnu labɔ walima a bɛna musaka minnu kɛ, aw ka hakili to o la kosɛbɛ. Kamasɔrɔ garisɛgɛ ko ta fanfɛla kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansu, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, furuso denw, balansu, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ko aw ka jigiya siraw k'olu jɛlen don, jigiya siraw o barikalen don. Dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ aw yɛrɛ ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, a n'a ka sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a n'a ka kabila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko yɛlɛda ani wasa k'aw bɛ se ka o sɔrɔ min bɛ bɔ olu fan fɛ. Nka a caman bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw sababu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ani kunkɔrɔta de lase aw ma. N'o tɛ aw ka wulikajɔ, aw mana aw kolo gɛlɛya cogo cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw bɛna wasa mun sɔrɔ, ko aw ka cɛya tɛ ka se ka o wasa sɔrɔ. Kamasɔrɔ wasa ninnu sababu bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw de la, nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka jija kɔ. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la, a bɛ se ka a jigida garisɛgɛ balilenw kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, kawula kalo 2nan denw scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasa ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Jigiya siraw ani jigiya kuraw olu bolo dalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Jigiya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. Siniɲɛsigi ko k'olu barika. Wa a bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ fana. Aw ka waleyaw olu a sigin bɛ ka waleya dɔw kɔnɔ, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ. Wa aw fɛlen don, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɛnɛya sinsinnen don ka ɲɛsin ninnu ma. Wa hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na, k'olu ka farigan fiɲɛ bɛ bɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu tala ka so, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko wulikajɔ caman kun ɲɛsinnen don aw kan. Kamasɔrɔ aw ka ko o bɛna caya, wulikajɔw bɛna caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa sumaya walew, farifaga walew, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'aw ka wulikajɔ caman lasa
nka a ka ca la aw bɛ wulikajɔ kɛ sɔrɔ minnu nɔfɛ nafa minnu nɔfɛ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la fana. Wa layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ don tɛmɛnenw na k'aw bɛ se ka aw jigi da o layidukanw kan olu waleyali kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so, fonɛnɛ kalo 3nan denw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko lagosi walew olu caman talen don ka aw sɛgɛrɛ fo aw ka kuni aw ka se aw yɛrɛ la, aw ka se aw dusu la, kamasɔrɔ lagosi bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko lafɛgɛya mɔgɔw bolo, ka se ka futinɛ don aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛna kɛ sababu ye garisɛgɛ sira o bɛ giriya ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Garisɛgɛ min na aw b'a ɲinina garisɛgɛ ka girin ka ɲɛsin aw ma, wa yɛrɛkɛli o fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan. Ni aw bɛ se ko aw ka dusu faga ani muɲu ani sabali kɛ aw tagamabere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela. N'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigisodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so, verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ sira caman fɛ, wa aw ka kɛnɛyaw olu sinsinnen don ko kibaruya olu o sira olu jɛlen don kosɛbɛ. Wa mankan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko o mankan ko bɛ se ka ban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛ se ka wasa ani kibaruya dumanw ani kibaruya nafamaw, aw bɛ se ka o sɔrɔ nin dɔgɔkun in. Nin y'aw ka dɔgɔkun ye ni aw ye cɛsiri fara aw boloda la, wasa min na aw b'a ɲinina, kunkɔrɔta min na aw b'a ɲinina, a bɛ se k'a sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. O kɛnɛya o sinsinnen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson, jugusodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhu ka so, fonɛnɛ kalo 3nan denw, poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu de b'a aw kun kan kosɛbɛ. Wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka sɔrɔ wulikajɔ minnu na, nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka nin wulikajɔ ninnu na. Wa aw fɛlen don fana kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Donta o fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan. Yɛrɛkɛli o tɛ aw bɛ se k'aw hakili to o yɔrɔ ta fanfɛla la. N'o tɛ donta o fanga de ka bon ka tɛmɛ bɔta kan. Wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'aw k'aw kɔlɔsi, aw k'aw hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw ni mɔgɔ futinɛmɔgɔw olu de kun ɲɛsinnen don aw kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ka aw ladɔnniya ko an bi wagati min na, ni wagati in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma, kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna futinɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, mɔgɔ caman dusu bɛna bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo mɔgɔw ka dusu faga ka se ka ko ta ni hakili ye. Wa saraka barikalen don. A ka ca la mɔgɔ minnu bɛna saraka kɛ ka Ala deli u yɛrɛ ka kow la, u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na f'an k'an sinsin, an ka hakili to an yɛrɛ la, an ka dusu bila. O de bɛ se ka kɛ sababu ye an ka waleyaw bɛ se ka sabati kosɛbɛ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ saraka min bolodalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ni an bɛ se ka kɛ k'an jigi da kan, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛ la, o de bɛ tali kɛ gele kan. Gele kuru 3 cɛw, kuru 4 musow. A bɛɛ lajɛlen bɛ se ka koko 3 cɛw. A bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ko don kelen k'a ɲaga fili yɔrɔ min mana ja. Ni mɔgɔ min se kɛla nɔnɔ fana ye ka nɔnɔ bɔ k'a di denmisɛnnin fitininw ma, o bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun kasara a n'a balawu a n'a tɔɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen kisi a ma. Ninnu ye tamasiyɛnw ye, nka ni mɔgɔ min sela ka a kɛ, anw yɛrɛ ye jɔn ye? Ni mɔgɔ min sela ka kɛ, an b'a fɔ Ala ka barika don a la. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. An b'a fɔ o la, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw la. A k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.